Alhamdulillah masura chama meka nyamada kanyashi jabaranu wala safa moya bise sura ufe Sheriff la TV bamananga kuna foni na mimbi wala like au ye malikunga ani jien famora kunga ama fo yongoni ye ap masele ka dawtloga ka fo bangoni jangene bugo Sheriff la madrasa sadizi wazala ka beni sibiri abril ka lotle muga ani duruye ase yada badara aliyu usman haidara ka zavia ka sigiba mimike otako taningele na nuduna amalo dana ka fo dimashi ka duguje ndenena zavia kalandumbi faranyonga ninga ala kosuma ucha ya kerengere nyana salatul fati katase bismillahirrahmanirrahim astaghfirullah onanyo na ulubi kala keme chien keme ninga soro ko kunje ni sa sigibayo sa sigiba inde kera ka beni sibiri abril galotle muga ani duruye sirifila morike kunye kene denvaye ka fara mabacha maunga minungu mekene ka ani sirifila duba dum fene bela jele kumbora ka chaya anga je ka nyamada anga nyine ne kala ko soro le feni oye samaira sanogona ka jatala abdoulaye sogolo ni baba keta munyi asigibeke kari kle bine ka duguje ndene donya unfe ulasa kadali masaka yafani aka nema soro kanyeshi alislame o bela jenemo o maye jien fanfanfe kasangani ziguruwi kerengerenya masalati fati anfana ngaramo asede Sheriff Usman Haidara denge Sheriff la morige asede Badra Ali Usman Haidara ka Zavia ye santane kelen soro nyana mayala adamne ni biche haklina ye kelende ye odeyi ka John Suria amana ame kene sigi san kono lendi show ka soli ke kiraka no ye solatul fati mais ama damine asafurulay la folo chien keme bismillahirrahmanirrahim chien keme hasbunallahu chien keme ka soro ka solatul fati chien keme ke ka dafa bon ame ula nyina ye o santa anekele alhamdulillah are nyeme kenela abe chugumuna bon mogo be kana dugo jabi fo anye o nafa baw chama de sorala mogo nana haminango chama fo anyana ya kana dugo nyinu ke adugo nyinu chama be o nana fo ko dugo jabi o kela dengo bola barako bola papier ko bola pongoro kala were bala bon o bedo jabi ansoro ni kenene no ngaya alhamdulillah shirifu yi ambla ni baraina ko jien bela jene ka here soro alhamdulillah an fana be ka ke ameka wasa soro a bara in kono nana salati fati kalane chien keme anita ni kele kari kle bini ka duguje ndenena ode yeke wale yemi beke juakun Sheriff la morige asedi Badra Ali Usman Haidara ni ajeufe udamakashi kanke wale kanyishi dali mazamo ayeme yechoko nyumana alislame ufe kasangani annafayi anhere mimbeze zoro ala ami Sheriff de fo ka barakada tumamina no ningani ya nyuma yata ni diye beye kere farafina be mali be silame be afa diye be sa am Sheriff tano ola do jabe o kene kan ko daye nala ka gen sankalo tanfla ande be akene kaya deneso do be na jabi do fa awye wallahi anana do nyina Sheriff la zawiya kene ka denko la sababu ma sorola anana borfenko la sababu ma sorola anana dukola sababu ma sorola ko tabarakallah Sherifu yi ankoni amadan fo soro zawiya kola Zavia sigilila kuchala doni biche anga salifala de tew dongo do mo kurabe na Zavia ina munkama Zavia ndou o ere tarafato ayni siga foita dola nini ka hami donai ite seginai ka sababu yake badaraka ni do sanmaye kadi an kuchala kaw ma kadi jien fam bela jele mogoma ami Sheriff la kaw fo ku wale nyman do nunu ngela here jien fam bela jele fe nu so jami be an na nangu kanga fo ka se adana kuchala bele kontane no bi ni Badara ka Zavia nyi na manya ka fo kenedo sigate adwa ujabu labe machama munumbe seriya asirial kauna oye okanu senya dangana maya ninga laba kanyini ni kenedo nu nyon kan ka chaya madama kasane jamana yere la halaye bi ka ngole kana ne nyogona kene kono jamana be chogo mina bi beba kalama sango te maldenw la sinogola bi cogo mina honnêtement fan floro mina do be ma sinogo do ma se ka bu ka dafe bon na fora ko minye Badara ale ka ni ɲɔgɔn hakilinata k'a fɔ maliden bɛɛ ka ni sigi an ka jɛ ka duwawu ta duwawu ni do a bɛ ta a bɛ jaabi da min na o ma dɔn dɛ ayi
ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ b'an na o kelen kama a bɛ se ka kɛ bon ni e nana o kɛnɛ kɔnɔ jɔn b'a dɔn hali ne min yɛrɛ nana ni ne de don mais ni nin ɲɔgɔnna tora ka caya parce que manden ko k'an ka fadenya kere fadenya jumɛn ko don a ɲuman ale filɛ ka ɲuman dɔ kɛ nin ye jamana ma hɛrɛ ye. An bɛ se k'a fɔ an ka bɛnbaya la ye Zawiya ka duwawu jaabi de ye parce que ale de bɔra Zawiya kɔfɛ donc ni kɛnɛ sigira ko ka duwawu kalan tako 11 na o man ka fɔ anw kɔ en tant que an ka bɛnbaya la parce que ni tɔn fila ni regroupement fila i b'a ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛ Badara ko fɔ donc o kama an bɔra kɛnɛ kan ka na an ka foli kɛ ka na an ka duwawu ɲini kɛ ka na an ka duwawu kɛ tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donc ka ɲini Ala fɛ duwawu minnu bɛna kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ hami fɛn fɛn sira kɛnɛ in kan Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. A kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye min taara nabaw fɛ o kɛlen kɔfɛ k'o ka dusumakasaw yira ka sanga ni lajarabi ye min ye an ka jamana sɔrɔ ni tile fila in na u ka se ka ɲini dali masa fɛ bɛɛ ni kelenya ka sabati faso Mali kɔnɔ. Juguw binna jamana kan an ka kɛlɛcɛw u ye juguw ɲɔni ni wasa ni kunkɔrɔta ye o wasaba ye min b'a dafa o de ye Ala wele o la nin kɛnɛba in sigira pour que an ka Ala wele siɲɛ caman k'an ka hamu jira Ala la an b'a dɔn Ala de bɛ se ka gɛlɛya bɛɛ wuli o la an b'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin Ala ka gɛlɛya wuli Ala ka na ni hɛrɛ an ka jamana kɔnɔ Ala ka na ni bɛn an ka jamana kɔnɔ mais an ti dan dugawu ma an ka jamana dɔrɔn ye an bɛ dugawu kɛ farafinna bɛɛ ye Mali kɛrɛfɛ jamanaw fo ka taa se farafinna bɛɛ ma an tɛ dan o ma an bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na komi sisan diɲɛ bɛɛ kɛra n'a fɔ dugu kelen ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye diɲɛ fan dɔ sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ bɛ bɔ a kalama o la an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ Ala k'a kɛlɛ bɛɛ ban. Sherifula Morikɛ a se de Badara Ali Usman Haidara ka Zawiya san 11 sɔrɔli ɲɛnamaya la o nisɔndiya kɛnɛ sigi ni a wuli cɛ alisilamɛw yera kɛnɛ kan ka bɔ Mali jamana fan caman fɛ a ka ja dancɛw kɔfɛ minnu bɛɛ lajɛlen ni o seriyala a kɛnɛ duwawu jaabiw kan u ka laban ka seriyalikanw jɔ ka ɲɛsin duwawu ɲinima minnu bɛ kɛ o fɛ ka caya furuko bɛ o la denko hami bɛ o la kɛnɛya baara sɔrɔ o ni o ɲɔgɔn caman k'aw ladɔnniya k'a fɔ seriyalikanw tɛmɛnen kɔfɛ kasidaw ani Ala ko suma baaraw caman fana bɛ boloda a kɔnɔna na duwawu kɛrɛnkɛrɛnnenw olu kɛra ka baaraw kuncɛ Ala ka san wɛrɛ ta yira an ni alisilamɛw bɛɛ lajɛlen na. Kɛnɛ kɔnɔ sirifila dubadenw ye kuma ta du bɛɛ lajɛlen nɔna ni ka bonyamasegin kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fana fɛ. Sirifila duden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la cɛ fara muso kan an kelen kɔfɛ ka bɛɛ fo an ka foli an b'a di Badara yɛrɛ ma n'o ye an ka seko ye an kɔrɔkɛ an balimaw bɛɛ ka ɲi nka n'an bɛ min ka kɛnɛ ka don min na an b'o ta de fɔ sirifila bɛɛ ye Ala welela ye bɛɛ bɛ Ala wele seko la ka d'a kan an fa ye o de jira an na ko fosi t'an bolo Ala kɔ n'an bɛ fɛn ɲini an k'ale Ala in de wele bɛɛ y'i sen da ale sen da nɔ de la an kɔrɔkɛ fɛnɛ n'o ye Ali Usman Haidara ye ale fɛnɛ y'i sen da o sen da nɔ in de la tuma min na a y'a ye an kɔrɔkɛ min fatura n'o ye Mohamɛdi Madani ye Ala ka hinɛ la k'ale ka hakilina kun ye ko in ye donc a fɛnɛ wulila ka i jɔ ni o jɔyɔrɔ ye kab'a kelen b'a kɛ fo Ala sɔnna ka cɛw karab'a ye ka musow karab'a ye minnu fɛnɛ ko an mago bɛ Ala la an bɛ fara i kan ka Ala wele an ɲɛ bɛ o cɛw de sigilen na ani o musow de sigilen na anw bɛ Badara fo balima ɲuman sinji ɲuman jigiya tugubaga mɔgɔ ka tanuni bɛɛ ti bila k'i salon kɔnɔ Badara m'a dɔn fiyewu ko ni degun in de b'a balimamuso kelen kan an ma wuli k'i jɔ k'a wuli a ma kɛ o ye sabanan ko ye kɛnɛmana na Badara jɔlen don jigiya jɔlen kɔrɔ bi ni Badara tɛ
maa caman na ka denbaya bɛ si bɔlɔn kɔnɔ ala ta ye min ye dɛ mɛ ni ba dara kunna wari tɛ k'a don banabagatɔw la k'u furakɛ sisan kun b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ kaburu kɔnɔ ba dara ye min sɔrɔ a y'a tila balimaw la ala bɛ kira ci don min na ko k'a daminɛ so kɔnɔ wa badara ye nafolo min sɔrɔ a y'a daminɛ so kɔnɔ de ka sɔrɔ ka bɔ kɛnɛma n b'a ɲini ala fɛ min fɛ ala ka kiri ala ka hamu nɔgɔya ala ka laɲini sabati ala k'an bɛɛ jɛlen kulomajɛ bisu yɛrɛ ye suba ye tiɲɛ don badara ale an b'a fɔ a barika da mɛ san'o cɛ an b'an fa fɔlɔ seydi sherif usmane madani haidara n'i y'a ye nin kɛnɛ in y'ale de ka kɛnɛ ye ani an baw tanti jara tanti famata tanti ayisa tanti alima an bolo ko k'u barika da nin kɛnɛ in ye olu de ka kɛnɛ ye n'i y'a ye nin kɛnɛ in bɔ yen ala n'o ko sababu sabula olu de sɔnna ka an fa faamuya a ka laɲini ye jumɛn ye n'o ye hadamadenw tɛ ka minɛni ye k'u bɔ siratu kan k'u bila sira ɲuman kan olu de y'o faamuya ka sokɔnɔna mara i n'a fɔ a b'a fɛ cogo min na sabula ni mɔgɔ min b'ale dɔn ale ka turunɛ ka dan sɛmɛni kelen ma walima tile tan ma o ye sisan ye sinon a ka turunɛ tun ye kalo de ye mais olu de tun bɛ sokɔnɔna mara i n'a fɔ a ka kan cogo i n'a fɔ ale yɛrɛ b'a fɛ cogo min na o de la bi badara ale ye nin kɛnɛ in sigi kɛnɛ in bonyana n'a ye dugawuden don balima kamina don balima dɛmɛna don wa hadamadenw dɛmɛbaaw don ne b'a kalama ne a ye min kɛ ne yɛrɛ ne tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na a n'a ye min kɛ mɔgɔw ye ɲɛna a n'a ye banabaatɔ minnu jigi tugu a n'a ye fantan minnu jigi tugu k'u dɛmɛ san kɔnɔ semaine kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'o da fɔ n'ale ye ala wele kɛnɛ sigi n'ale ye kɛnɛ o kɛnɛ sigi hali ni ala wele tɛ an b'a dɔn n'ale yɛrɛ barika ye o kɛnɛ ka bon a se yɛrɛ badara ale ye usmane haidara kɛnɛ denba a y'a jira k'a fɔ nin baara min filɛ nin ye a se dan bɛ cɛkɔrɔba de sen danɔ na ni o ye mali silamɛw ka ɲɛmaaba a se yada sherif usmane madani haidara ye an ka jɛ ka sirifila morikɛ ka dakuru ɲɛw lamɛn an b'a kɛ mun kama an b'a kɛ an yɛrɛ ko kama an b'a kɛ an ka ɲɛnamaya kama an b'a kɛ an ka lahara kama ni setigi ala bɛ baara kɛ ni min ye ni jɔn ye fɛn k'o la e y'i se k'o de kɛ ni min y'a to yen i y'o to yen i yɛrɛ de ye ala n'a ka mɛlɛkɛw tilala wa mumini ɲuman bɛɛ tilala an ka jɔli jɔyɔrɔ in na yan ala barika da don a sababu bɔra minnu na an bɛ o fo ala folen kɔ n y'a fɔ a ye n ye segin a kan nin ti badara ka kɛnɛ ye nin ye a fa ka kɛnɛ de ye sheikh usmane madani haidara kɛnɛ min n'a y'a ɲini a ka denbaya k'a sigi a k'a sigi cogo di tubabu ko ten ko la répétition est pédagogique a filɛ fɔrumu min na haidara m'a ɲini ta an bilala ta mais a ye min jira an na o de ye a denw ka to du kɔnɔ du so kɔnɔ n'an tora so kɔnɔ an ka min ta o ye setigi ala ye an ka cɛsiri o batoli fɛ ani ala batoli fɛ kɛnɛ kan ani dugu la ko diɲɛ bɛna an sɔrɔ yan an kana ɲɛbɔ maa fɛ n'an ma ɲɛsin fɛn ma an ka ɲɛsin setigi ala ma n dɔgɔmuso bɔra k'o de kuma fɔ ola an b'a fɔ nin ye karamɔgɔ ka ŋaniya ɲumanya sigili ye a ye min ɲini a ka denbaya ye nka a filɛ fɔrumu min na o ye dɔ farala kan ni ŋaniya ɲumantigi minnu farala anw kan ni sigi kɛli ye ni o de ye baara in daminɛ don ka se i ma
badara mali sigi daminɛ ayi mali sigi ti badara ta ye Allahu akbar ni cɛ minnu bɛ dɔ kalama ko la o kuma siga t'o la ni an kɔrɔkɛ n'o ye Mɔhamɛd Ali Hayidara ye y'ale de sigiyɔrɔ ye Allahu akbar siga t'a la an filɛ yɔrɔ min na n'an filɛ sigiyɔrɔ min na y'ale de sigiyɔrɔ ye Allahu akbar an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ fara a ka nɛɛma kan amin amin Ala sɔn nin kɛnɛ in naamu Ala k'a kɛ nɛɛma ye ka ɲɛsin an kɔrɔkɛ kama ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen amin amin Ala sɔn an b'ale nɔgɔya siga t'a la o la an bɛ a ɲini Ala de fɛ Ala min ye mɔgɔ ninnu dilanbaw ye minnu bɛ yan ani minnu ma yan sɔrɔ ka daminɛ an ka du la ka na se Mali kɔnɔna bɛɛ ma ani ka taa se diɲɛlatigɛ yɔrɔ bɛɛ ma ŋaniya ɲumantigi fɛn o fɛn bɛ yen a bɛ fɛn o fɛn nata ani anw bɛ fɛn o fɛn nata nin ɲɛnamaya in kɔnɔna la hɛrɛ la Ala k'o de k'an ye amin Ala sɔn an bɛ siran tɔɔrɔ fɛn o fɛn ɲɛ ani an ti tɔɔrɔ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ama Ala k'o bɛɛ ɲɔni ka bɔ an kan amin amin Ala sɔn an ka banabaatɔw Ala ka kɛnɛya di an n'aw ma amin amin an ka banabaatɔw yarabi ama Ala ka kɛnɛya di o ma amin Ala sɔn minnu bɛ furu ɲini na ani minnu bɛ den ɲini na a bɛɛ barikama bɛ Ala bolo n y'a ɲini Ala fɛ yarabi ama Ala k'a bɛɛ barikama di amin amin Ala sɔn Ala k'a sago d'a ma nin ko in sababu min bɛɛ ye karamɔgɔ ye ale don an bɛ dugawu de kɛ Allahu akbar an bɛ dugawu de kɛ Allahu akbar anw kamara mana bɔ walima maa minnu kamara mana bɔ u bɛ ɲɛsin Hayidara de ma k'a ka dugawu kɛ o bɛ kɛ Allahu akbar dugawu kan ka kɛ Hayidara yɛrɛ de Allahu akbar an mago bɛ silamɛw ka dugawu la an ma nin dogo janko a denw janko a denw janko a balimaw Allahu akbar an b'a ɲini Ala fɛ Hayidara bɛ fɛn min fɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ Ala k'o de k'a ye amin amin Ala sɔn karamɔgɔ mɔgɔ bɛ a ka nɛɛmaya ka kɛ cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ama Ala k'an kisi amin amin Ala sɔn a mago bɛ min na ni ansaruw ye yarabi ama Ala ka ansaruw kisi amin amin Ala sɔn Hayidara yɛrɛ ko mago bɛ min na yarabi ama Ala k'o k'a ye amin amin Ala sɔn Ala k'a mɛn an kɔrɔ amin amin Ala ka si di a ma amin Ala ka kɛnɛya di a ma amin Ala ka si d'a ma amin Ala ka kɛnɛya d'a ma amin amin an ka jamana an b'a kalifa Ala ma a ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala k'a basigi amin amin an ka jamana Ala k'a basigi amin amin Ala k'an tulo magɛn amin nin kɛnɛ in bonya kama Ala k'an tulo magɛn amin amin Ala ka sababu ɲuman k'an ye amin amin an ka sɔrɔdasi minnu peut-être minnu tora la bi sɔgɔmada in na ko la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafa u ma amin amin ani kɔrɔlenw bɛ Ala ka yafa u bɛɛ ma amin amin Ala ka ko in dali ma amin Ala ka ko in dali ma amin amin Ala k'an ka jamana ɲuman bɔ amin Ala ka jamanaden ɲuman bɛɛ ɲuman bɔ nin ko in na amin amin Ala k'o k'a kɛ Ala bonya kama amin amin kira n'a somɔgɔw kama amin sɔlala rasulil karim École de santé Fankala o ye kɛnɛya kalanso ye min ka sɛrɛkulu filanan bɔra ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 25 ye Kalabankoro Ɲamakɔrɔ kuranin na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sɛrɛkulu filanan in a bɔli dakun o kun ye fɛn min ye o ye bana min bɛ wele ko hypertension artérielle ni an b'a dɔn ni tension bana ye a bɛ maa sɔrɔ cogo jumɛn fɛn minnu bɛ na ni a sɔrɔli ye ani n'a juguyara a kan ka furakɛ cogo minnu na maa bɛ se k'i yɛrɛ kisi a ma cogo minnu na olu de kun ye dakun ye san bɛ kalanso in kɛnɛya kunda a karamɔgɔw ka taa se denmansaw ni lɔgɔlidenw ma bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka ɲininikɛla Pɛnda Kone ni Daramani Maliw ka fɔ la. Ni cérémonie de graduation in nun donna ni an ka Mali jɔnjɔn dali ye o min bɛ kɛnɛ in bonya a n'a lahɔrɔma ko fɔ a ka dɔn ka fɔ ko ni kɛnɛ in ɲɛnɛmaya la ni an ka seko n'an ka dɔnko tigilamaw ye kɛnɛ kɔnɔ dɔnkilidalaw b'o la catiribɔlaw fɛnɛ b'o la o min bɛ nisɔndiya ani muɲamuɲa di kɛnɛ ma i ka dɔn ka fɔ école de santé de Fankala ɲɛmɔgɔ ka kuma la a y'i sinsin cérémonie de graduation in ɲɛci a n'a bonya kan k'i ka dɔn ka fɔ ko ni kɛnɛ sugu ninnu ɲɛnɛmayali ekɔlidenw tɔgɔ la k'a bɛ cɛsiri di ekɔliden tɔw ma ni ka dusu don dɔw kɔnɔ k'olu bila baara fɛnɛ la ko ni kɛnɛ ɲɛnɛmayali bonya tɛ ekɔlidenw dɔrɔn kan ko a bɛ hali ekɔliso ani ekɔliso karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan ni kɛnɛ in kɔni ɲɛnɛmayali a bɛna san caman baara de yira ani san caman cɛsiri ekɔlidenw fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a b'a yira k'a fɔ ko ni ekɔliden ninnu bɔtɔ don kalan hukumu kɔnɔ ni ka t'u bila baara ladege siraw kan kalan suguya bɛɛ bɛ k'an fɛ yan dɔgɔtɔrɔya la donc dɔgɔtɔrɔ mun bɛ jigili kɛ maternité la jigilikɛyɔrɔ la an bɛ olu fana former a niveau DEF bɛ yen comme a niveau bac bɛ yen
minnu fana bɛ pikiri ni sɔrɔmu ni lajɛliw fana kɛ olu fana bɛ yan nɔ a niveau DEF bɛ yen comme a niveau bac fana bɛ yen fo ka taa se minnu bɛ hali sɛgɛsɛgɛli joli sɛgɛsɛgɛ ninnu kɛ n'an b'a fɔ o ma ko labo biologie médicale ani labo pharmacie bon an bɛ olu fana former o formation doctorat formation suguya bɛɛ bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ école de santé Fankala voilà denmansaw an bɛ se ka ladilikan min lase denmansaw ma n'u ye denmisɛnninw bila école la n'u y'o tɔgɔ sɛbɛn u ka to ka tɛmɛ école la ka denmisɛnninw ninnu ka cogoya lajɛ n'a sɔrɔ ni u bɛ ka wari min sara n'a sɔrɔ denmisɛnninw ninnu bɛ ka kalan kɛ a kɛcogo la. Diplôme kɔni dira minnu ma olu y'u ka nisɔndiya an'u ka munyamunya yira kɛnɛ in kɔnɔ ni ka tila k'u ka nimisi wasa yira u ka baara la o min bɛ kɛnɛya taabolo kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni ekɔliden ninnu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'olu bɔlen kalan hukumu kɔnɔ ni ka t'u bila baaradegi siraw kan k'olu prɛlen don ni ko o baara kɛ ni bonya ani karama ye. Ye an ka kalan kuncɛ nisɔndiya de ye bon ala y'an dɛmɛ an sera ka kalan kɛ ka se ka tila kɛnɛya baara kɔnɔ donc vraiment nisɔndiya tɛ nin kɔ quoi puisque nin ye an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ ɲɛsira dɔ de y'an bolo donc ala sera k'an dɛmɛ an sera ka se o kuncɛyɔrɔ ma donc o kama an bɛ ala fo k'ala barikada donc ala min ye nin don yɛrɛ an kɛnɛ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni cɛba min kɛra u ka parent ye o min yɛrɛ ye kɛnɛyaw ɲɛmɔgɔ ba dɔ ye a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin ye kunkɔrɔta ani bonya de ye ale ma ale ka cɛsiriw a n'a ka taasiraw fɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔna na a y'a ka ladilikanw ani kɛnɛya yɛrɛ tɛ taa jogoba minnu kɔ ani danbe minnu kɔ a y'u bilasira ni a ka ladilikan sanumaw ye dɔgɔtɔrɔya siraw kan walasa ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka baara kɛko ɲuman na ni ka se ka kɛnɛya ɲuman sabati cogo min na u ka banabagatɔw ye. U ka baara kɛ ni ala ka sira ye ka baara kɛ ni ala ka sira ye baba baara kɛ sɔrɔ nɔfɛ tiɲɛ don mais o sɔrɔ ni ma sɔrɔ sira ɲuman kan a sɔrɔ tɛ fɛn ɲɛ ye koyi donc u ka don banabagatɔ jigi kɔrɔ u ka banabagatɔ bila sira u ka banabagatɔ furakɛ o se damayira la mɔgɔ kelen tɛ fɛn bɛɛ dɔn ni banabagatɔ seri n'i y'a ye i dɔn ko tɛ i bɛ hakili jagabɔ jɔn kelen dɔn ko y'a ye i b'a ci a tigi ma banabagatɔ bɛ lafiya i yɛrɛ bɛ lafiya bɛɛ bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ. Ka sangani ni cérémonie de graduation in tako sabanan ye école de santé de Fankala b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko k'ale ka dɔnniya ɲuman di a ka ekɔlidenw ma walasa u ka se ka jamana nafa don dɔ la ko o y'ale ma wajibi ye. Silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansarudine international fari bolofara min bɛ Mali la ni o ye ADN Mali ye sɛnɛko yiriwali jɛkulu min bɛ a kɔnɔ commission agriculture u kɛmɛ ka taama bere ta ka ɲɛsin marabolo silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru mɔ ni k'u ka dɔnta k'u ka boriya sɛnɛ nasira fɛ jɔyilakaw de ye u bisimila ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna sibiri avril kalo tile 25 ye jɔyila ɲajɛ kɛsu la jɔyila marabolo ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen an ka ɲininikɛla Amadu Kamara ni a ka jatala Samba Traoré ka fɔ la. Sikaso, Buguni, Kucala, Segu, Mopti, San, olu tɛmɛnen kɔfɛ Jɔyila région ye bureau national maaw ka ni jɛrɛjɛkuluba bisimila ka sanga ni u ka dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ labɛnni n'a bi tali kɛ sɛnɛko binakun kan ni a hakilila ɲuman bɔra ADN Mali la. Ni kalan ninnu bi kɛ cikɛlaw yɛrɛ de kun minnu bolo bi sɛnɛ la u balo bi sɛnɛ la n'olu cikɛlaw yɛrɛ ye sɛnɛ ɲɛ sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka an ka sigida ninnu ka an dɛmɛ donc cikɛ in bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka insecte binfagala ɲuman sɔrɔ ka tila ka se ka fɛn ɲuman caman sɔrɔ min bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u ka baara kɔnɔ donc vraiment nisɔndiyalen Jɔyila bɛɛ de bɛ yan bi Mali région 13 de ye Jɔyila ye cercle 6 b'a kɔnɔ mais Ansarudine ka mara kɔnɔ section 7 b'a kɔnɔ ala sɔnna o bɛɛ bɛ yan bi donc an b'a dɔn nin bɛna kɛ dɛmɛba de ka ɲɛsin Mali sɛnɛko ma ɲina ani san nataw la. Ala barikara m'o de kɛnɛ ka Jɔyila sigi nin kɛra yɔrɔ caman na an ye région caman kɛ bi da bɛ Jɔyila la laɲini wɛrɛ si tɛ a la gɛlɛya min bɛ Mali sɛnɛko kan walima farafinna sɛnɛko kan ka se ka dɔ bɔ a la an yɛrɛ ka se ka an jigi sigi an yɛrɛ bolo fɛn dɔw la an ka se k'an jija ka si dɔw labɛn an yɛrɛ bolo an ka se k'an jija ka an ka bagaji dɔw labɛn an yɛrɛ ka yiriw ni an ka fɛnw na an yɛrɛ ka se k'an jija k'an ka farafin nɔgɔw labɛn a dɔgɔ kɔni dɔ ka bɔ sɛnɛ gɛlɛya la o min cunna an ka bi ka sabu kɛ ni tubabu nɔgɔ tɛ an tɛ se ka taa
ni tubabu bagajiw tɛ an tɛ se ka taa ni tubabu siw tɛ an tɛ se ka taa bi bi na an bɛ fɛ k'a lajɛ de an ka se ka dɔ bɔ o gɛlɛya la au moins an ka se ka dɔw labɛn an yɛrɛ la ka se ka dɔ bɔ an ka gɛlɛya la. Joyila yɛrɛmarakafo ɲɛma a nisɔndiyalen foli ni barikada ni waleɲumandɔ kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma ka sanga ni u ka ni hakilina ɲuman tali ye ka ɲɛsin a ka yɛrɛmarakafo sɛnɛkɛlaw ma. N bɛna kuma Joyila mairie 23 tɔgɔ la 22 tɔ n bɛ kuma Joyila gouverneur tɔgɔ la Madame Kulibali Mariam Kulibali ka folikan sanuman bi yan ka da kan nin ye kɛnɛ sanuman de kɛnɛ in sababu ɲuman hakilina ɲuman bɔra Mali Haut Conseil Islamique président min na ka na o kɛnɛ jado Joyila cikɛlaw ani Mali cikɛlaw la ka foli lase Amsari jamakulu sanuma section 7 minnu bɛ Joyila région na ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la karamɔgɔba n'o ye sekuba yɛrɛ ye Serif Usmane Madani Aidara a ka bilasiralikanw min tora an hakili la n'o diɲɛ wale bɛɛ b'o kɔnɔ hali bi formation min bɛna kɛ o b'o kɔnɔ jogo ɲɛnamaya bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka taa tenkun jogo la ni jogo ɲɛna ni kalankan min dir'i ma i b'a lamɛn ni jogo ɲuman ye adamaden ni jogo ɲɛna ni bilasiralikan min dir'i ma an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ i b'a waleya adamaden sekuba ko cogo min na k'an ka jogo ɲɛ ni jogo ɲɛna i ni Ala bi ja ni jogo ɲɛna gɛlɛya tɛ kɛ i ni sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ni jogo ɲɛna i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni jogo ɲɛna i bɛ wale kɛ ani Ala ta bi taa ka da kan o wale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ an ka kuranɛ ba in kɔnɔ gafe ba in ka Sirifula TV fo maa miliyɔn hakɛ min bɛ sɔgɔ olu ka jabaraden na ka kunnafoni sanuman di ka mɔgɔw bɔ fili la ka basigi na jamana kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ o ye Sirifula TV o y'olu ka ci ye o y'olu ka mission régalienne olu ye ci min don u yɛrɛ dusukun na u yɛrɛ ŋaniya la u yɛrɛ jogo la pour que jamana in a ka basigi jamana in a ka dilan k'an to Joyila ya ka Sirifula télé a baarakɛla cɛ n'a muso promoteur a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka cɛsiri la jamana ko la o bɛɛ kɔfɛ o bɛɛ sanfɛ kɛnɛ in sababu ɲuman ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ kɛnɛ in hakilila ɲuman o ye anw yɛrɛ ka Haut Conseil Islamique président ani Amsardini président national ani international n'o ye Serif Usmane Madani Aidara ye o tɔgɔ ti fɔ mɔgɔ ɲɛ bilen ka a to diinɛ ko la ka tila ka diinɛ ye min fɔ ka mɔgɔw kalan Haut Conseil président y'a fɔ n'i kalanna i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ lahara sɔrɔ donc an b'o kɛnɛ de kan diinɛ ko mɔgɔ caman bɛna bɔ a kalama ko diinɛ ko tɛ ka Ala ta ɲɛfɔ mɔgɔw ye i kɛra diinɛ sugu sugu la diinɛ ko ye ka yiriwa sabati diinɛ ko ye bi kɛnɛ in ka sɛnɛ ka kalan kɛ an kun formation ma kɛ n ka dɔnniya la Joyila yan an ka région na k'a fɔ ko service de l'agriculture tɛ kalan kɛ u bɛ kalan kɛ dɛ mais ka kalan kɛ jamakulu sanuman kun ka kalan kɛ cikɛla selew cikɛla jolenw kun n hakili la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye diinɛ ye nin de ye ka dun ka fa sabati yiriwa jɔsen kelen-kelen na bɛɛ a kɛra kɛnɛya ye o a kɛra kalanko ye o a kɛra lakana ye o a bɛɛ gulolen bɛ bɔrɔ lankolon ti jɔ Joyila yan anw ka sɛnɛkɛlaw u b'u seko la donc k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔba ɲɛ n'o ye Serif Usmane Madani Aidara ye a ye ni kalan min bila ka na di yan ko gouverneur ko k'a jara ye commune 23 la a commune si kelen-kelen tɛ se ka nin musaka bɔ a tɛ commune ti yan commune 23 la min bɛ se ka nin formateur ninnu k'u sara u kana ni jama sanuman fara ɲɔgɔn kan k'u b'a kɛ commune tɛ se donc o ye k'a fɔ ɲɛna formation ye nafolobɔ de donc ni Haut Conseil Islamique président Ansar président international n'o sera ka ni ŋaniya ɲuman in ta k'a di malidenw ma ka na Joyila yan an b'a fo k'a barikada ka duwabu k'a ye k'a ɲina an fɛ a n'a ka jamakulu sanuman bɛ ka duwabu min kɛ Mali ɲɛ hali bi u ka duwabu dɔ fara duwabu kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Joyila section 7 délégué bɛɛ lajɛlen yera ni dɔnnikɛ wɛrɛli kɛnɛ in kan k'u ka nisɔndiya yira an bɛ taa Kɔnɔwarikaw fɛ bani ka wulukanzigi ase yada Sherifa Ahmed Tijane Haidara kungɛn ka taama min ɲɛsin Kɔnɔwari jamana mɔ ni ka mɔgɔw wele ka taa Ala lɔsɔrɔ sira ye o taama in gunjɛra ni mara ye Kɔnɔwari mara min bɛ wele ko Grand Pont a duguba Grand Lawu wajuli kɛnɛ belebele ɲɛnamayara ye min senfɛ
ma bade silamaya don kala idu woro bayatul islamiyya takadu silamaya la sirifika bolo ninga bulu kansigi ka kunwari jamana tama kunje anga nyine kala ula sigide kerengere ne na jakari jadambele ani kadija tarawre we min zorofle Ajami sigida ani kumasi sigida ukofe ina foko d'Ivoire dugu chama wore femi asiri Shérif Ahmed Tidiane Haidara wal meika foko ya baninga gulu kansigi alika tama belibeli min tubulu la Côte d'Ivoire konnana na babu sentuye ko karabalte dine la a tourner bain kunchela ka kenyani alamsado afrikalo klimwa ani sabasam bafla ani mugon woro fédération du grand pont konnana o wajulu shubain sin fe o mime dansigi aka tama na Côte d'Ivoire dugu koka ay ansaruni kanbo fara nyogon kan iko kono kulu ni ngana ni wajuli kene shiriya ni ala kosma kene minka baya karamogo dem baya karamogo ale be hakilina jigike Muhammadul Mustafa alika kuma kan sanmona ni ngamba wole kata be ani kilinya sabatilla jamana konnana kadaka alislam nyuma bela jirin joro kanga ke oyi o hukum de konnana fédération du grand pont tondo bisimlalu kelen ko ufe uye uka nisonja anuka nimisi wasawjira ya baninde arsiri Shérif Ahmed Tidiane Haidara la wala nyuma don kan bunye masegu klecha matama ko fe Côte d'Ivoire dugu kulo koka odetala ansaru ni kanbaw fe kaya baniga gulu kan sigi segere Tidiane Haidara mo ba ni no bolo ni sino ta sorla na le déplacer la kana en fait vraiment ma dans sorla en fana ko yere damatina kumbe mamena dugu mo be ani kerefe mo bel donia ko ke be kumbe ni wasan korotai wajulu retem o ya dama fe islamayati jagwe wayra ka fo mi se ka barake ni dina bulu fara bela jeni ala yo min fo wajulu ko fe ka ta barake nay amani na la fe tonim be ani islamay bela jeni andamandin bela jeni ko ta barake nay jana nu soja anta ebi ale be amba nyina ala fa nyon chama be ala bolo ala ko yirana Shérif ke aka tourner ala ka ke here Côte d'Ivoire ma ka ke here grand pont ma ka ka here tonden kilingin na bela jeni ma ka nyina ala fe ala délégation ana yere ko ben mase ka to ka demel no soro ala ko ke femi arsiri Shérif Ahmed Tidiane Haidara kuma talinko afe aye wala nyumando ani bunye masige kata Côte d'Ivoire jamiatul amsarudin tondin bela jeni ma ko kata se a jamana kumtigin naka jamama ko arsiri Shérif Ahmed Tidiane Haidara akani tamay sinfe ma bayiriga de alislamia dun kambayatul islamia laydu worota wa ma chama fane de tubila kado alislamia dinena al nasrula ni tamay ababu sentu ko karabalte dinena aka donga fo ko akunchera ni wajulu shuba mi gran la wukonnana ma chama de fene bola ko kono kulu ni ngana bayatul islamia laydu worota ya bani de arsiri Shérif Ahmed Tidiane Haidara bulu ni nga sorka akunchena dala do san mawi para alaka nti shirike nti janayake nti nden faga nti namara ken sen goronta ke muro koro nikra Muhammadu yimbla bara nyuma mi nambake alaka naude alaka dafaluna alaka naude alaka jumu ya alako kakale kana nala kira horomai sodda Muhammadu rasul amije ka bani ka wulu kan zigi asayada Shérif Ahmed Tidiane Haidara ka dakurnya ulame ka bani akatama kunjeli Côte d'Ivoire Jamiat Ansar Islam ani moso ya jini Sayyidi Shérif Ousmane Madan Haidara fe akadin do di kala bo uye islamia tamana fene sensibilisation do kasaka nyo hakilla jigi alako dinana wa hukumu kono temni fene tara ni ode ka fo bo tikaraba ke dina moy ni qur'ana ko la ikraha fi din fatabayana rushdu min al-ghay fo karabalte dina nasabu chenin galo o farafasiara jawni nyonche wono hukumu kono ala sona annana tama inde damne de pini kaloy akle folo mo bi fo ambi kle muka ani nani nana bi ala sona o de kera mbafo akuncheli ambade on fe grand law alhamdulillah amba ala de tanu sabu adamnena kenana adamnena herala walhamdulillah akunchera o herani o kenaya kelen fanana anni sojara sabu tamai komin kumbala nafo nyafe chuko min sensibilisation ka nyogon blasra Allah subhanahu wa ta'ala alaka ya mariakan ani ala krabachira ni kominu ye o laseli ama fo chama famiyara sabu turna indamne frodama kana se bima ala sona ansera yoro ni anye laseli ke mogo chama
minnu y'a faamu sabu an ka wuli kun ala kira nana ni fɛn min ye ka se ka jogow sanuya ni o de ye jogo talan ye ni ba ye alayidu 6 don an b'a fɔ mɔgɔ caman de y'a kɛ nin taama in na kɔnɔ an bɛ se ka min kɔni fɔ mɔgɔ bayirikaw de don minnu jɛna ni nin baya ye minɛli ye o kɔrɔ tourner a y'a ka nafa bɛɛ bɔ mais nin taama in an b'a fɔ a nisɔndiyara ka sababuya kɛ an sera yɔrɔ o yɔrɔ Côte d'Ivoire a karamɔgɔw a dɔnnibaw a autoritéw a chef de coutumiers u y'an bonya an sera yɔrɔ o yɔrɔ bonya de taara k'an sɛgɛrɛ o kɔrɔ Côte d'Ivoire an ye région min yɛrɛ kɛ nin taama in na fɛn fɛn région 10 ni kɔ ka se 20 ma a bɛ se o de ma an ye région min yɛrɛ kɛ o ye wajulu yɛrɛ kɛra yɔrɔ min o de ye 10 ni kɔ fo ka surunya 20 na n'o tɛ an tɛmɛna dugu caman de la dugu min ye an lajɔ nin taama in yɛrɛ kɔnɔ ka kanu yira o de ka ca kojugu dansi t'o la sabu an wuli fura dama ka bɔ dugu dɔ la ka se dugu dɔ ma an bɛ se ka jɔ dugu 5 dugu 6 minnu bɛɛ mɔgɔw bɛ bɔ ka sira fa k'an kunbɛn kɔrɔ an bɛ ala ka bonya yen na an bɛ diinɛ bonya yen na sabu bɛɛ y'u ka baara bila k'an kunbɛn ni kunbɛcogo ninnu na ala tɔgɔ de la ani diinɛ tɔgɔ de la wala alhamdulillah an nisɔndiyalen bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ fo k'a daminɛ u ka président de la république son excellence Alassane Ouattara k'ale fo a n'a ka gouvernement bɛɛ ani autorité bɛɛ politique sira kan autorité administrative sira kan ani autorité tɔw sécurité sira n'o ye an ka policiers ni gendarmes ye an b'u bɛɛ fo k'a fɔ baara in alhamdulillah ala ni ce a daminɛna hɛrɛ la wa fɔ alhamdulillah a kuncɛra o hɛrɛ kelen fana na an b'o de fɔ an ka nin taama ninnu senfɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn k'a faamu ka baya k'an bolo mɔgɔ kelen o b'an bɔ sabu kira ko ten Seydina Ali ma ko li an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khayrun laka min humri na'am a ko ka mɔgɔ kelen dɔrɔn ka o bila ala ka sira ɲuman kan o ka kanda n'i ye k'o ka bon ka tɛmɛ ɲaamɛ sinzanfa dili la i ma o la i b'a bila i kun na o ye fɛnba de ye o mɔgɔ kelen ka se k'o faamu ka baya in kɛ o b'an bɔ mɛ n'a fɔra mɔgɔ bayirika o k'a kɛ tiɲɛna an b'a fɔ dansima ye anw yɛrɛ bolo o la nin taama in senfɛ o kɔrɔ ala ni ce o la an bɛna foli laban minnu na o de ye Jamiyatu Ansarudin al-Islam sabu nin baaraba in a ka bila sen kan a ma kɛ ten a kɛra labɛnba dɔw de la n'o ye ansaru yɛrɛ ka wulikajɔ ye n'o ye u ka cɛsiri ye sabu nin baara in o tun y'a labɛn kɛ an b'a fɔ miliyɔn caman min donna nin na mɔgɔ caman de nana avion sira fɛ ka se yan o kɔfɛ ka nin taama ninnu kɛ n y'a f'i ye région hakɛ min différent an ye o bɛɛ taama an bɛ mobiliw de la esansiw de bɛ k'a la an bɛ si yɔrɔw de la dumuniw o de bɛ kɛ nin taama in senfɛ maa si t'a miliyɔn bi hakɛ jate yɛrɛ dɔn sabu dépense min kɛra a la ala dɔrɔn de b'a dɔn mɛ a bɛɛ kɛra mun kama ala kama o la ansaruw de bɛ fo minnu ye nin labɛn kɛ u bolo ma ja maa si ye k'a fɔ a ye an dɛmɛ na olu de y'a wulikajɔ kɛ k'u ɲɛsin ka nin baaraba in kɛ wa ala sɔnna fɛnɛ a baara in a daminɛna hɛrɛ la o tun y'a dabɔ kun min kama o fɛnɛ sɔrɔla a la o la ala ni ce ka Seyidi Sherif Usman Madan Haidara k'a fo nin waati in na sabu ale de ye an bilasira puis ni bilasiralikanw ye thème min dira an ma an kana se ka kuma o kan a ye hakilila caman sabu ni faamu ninnu an bɛ a sɔrɔ ale de la ka ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw k'a yira kelenya bɛ yen maaya bɛ yen balimaya bɛ yen sigi la wa ala ni ce o de y'a to hali nin taama in fana fɛ thème yɛrɛ ye ko maa ti diyagoya ka kɛ diinɛma ye jango silamɛya diinɛ mɛ o bɛɛ n'a ta mɔgɔ caman nana bɔ u ka diinɛw la ka fara an kan nin taama in senfɛ n'o ye an balima kerecɛnw yɛrɛ ye minnu nana tuubi ka fara an kan o la ala ni ce k'ala dan laban min kɛra Abidjan yan n'o ye Kumasi ye mɔgɔ min a wolola silamɛ du de kɔnɔ n silamɛlama mɛ ka tila k'a ye ale bolo kisi sira o bɛ sɔrɔ ni diinɛ wɛrɛ de ye ka taa kɛ kerecɛn mɛ nin laseli senfɛ laseli kɛyɔrɔ yɛrɛ la an kumana diinɛ ka yira silamɛya ani kerecɛnya hadamadenya bɛ yen mɛ silamɛya valeur min ni an kumana kan an ma bɔ o kɛnɛ kan ale seginna k'a fɔ silamɛya ja kisi sira don sabu jogo de ye fɛn bɛɛ ye n'o bɔra a la ka ban a bɛ tiɲɛ ale seginna
kana tuubi ka kɛ silamɛ ye an bolo o ye misali belebele min kɛra nin taama in na o la anw bɛ surunya kuma la yan k'a fɔ tournée in kɔni an bɛ ala fo n'a ye ka ala barikada n'a ye ko a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la wasalamu alaikum. O de b'an kɛ k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ka an ka jɛ k'a ɲamada. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump sibiri avril kalo tile 25 ka to surato duna ni kunnafonidilaw ye minnu bɛ jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ. Maramafɛntigi dɔ donna ni maramafɛn ye Donald Trump ka jamana ko a bɛ mugu cɛ a la. Maa in kɔni sera ka dalakuru Donald Trump ma sɔrɔ. Nka jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye kuma ta o don kelen la k'a jira k'a fɔ nin bagabaga in tɛna ale kɛ ka Iran jamana kɛlɛli dabila. Ko hali n'o y'a sɔrɔ nin kuma in na kunnafoniw minnu bɛ a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bolo olu ma danganiya sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ maa in y'a dabɔ Iran jamana kɛlɛko de kama k'a fɔ k'a bɛ ka kɛlɛ in min kɛ ni Iran jamana ye ko a man di Ameriki jamana de fanba ye ko de kama k'a tun b'a fɛ k'ale fa. A ko bibi in na o danganiya tɛ yen a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bolo ko nka ko ni sɛgɛsɛgɛliw labanna k'a jira k'a fɔ a dabɔkun y'o de ye ko nin tɛna kɛ ka Iran jamana kɛlɛli dabila. Ko nka ko fɔ sɛgɛsɛgɛli ka kunjɛ ko yɛrɛ kɛ kun ka se ka dɔn nka maa min kɛra kɛbaa ye Donald Trump ka fɔ la ale kɔni b'a kɛ maaden ye maa min dɔrɔn bɛ ale kɔrɔ ɲankuma ka sanga n'a yɛrɛ hakilinaw ye n'o tɛ ale ma da la k'a fɔ Ameriki jamana den bɛ sɔrɔ min b'a fɔ ko o bɛ ale fa cogo ɲini ka sabu kɛ ale bɛ baara ɲuman min na Ameriki jamana denw ye. A ma ladɔnniya k'a fɔ o sibiridon kelen Donald Trump ye a jira k'a fɔ a ka cidenw minnu kan ka taa taama na Pakistan kɔnɔ jango don nataw la u ni Iran ma ɲɛmaw bɛ se ɲɔgɔn sɔrɔ sigikafɔ la ka mankan ba u ni Iran cɛ a y'o taamadenw ka taama bɔ a mɔ. Nka Ameriki jamana minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma Marco Rubio kunnafoniw n'a mɛn ni a ye k'a fɔ Pakistan taama Ameriki jamana tɔgɔla ka sigi ni Iran jamana nɔnabilaw ye mankan banni kunga ko minisiri banna kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Financial Times kunnafoni diso de la ko n'i y'a ye kɔsa in na Iran jamana nɔnabilaw banni min kɛra ka ye Pakistan duguba la Islamabad da jango u ni Ameriki jamana nɔnabilaw ka se ka ɲɔgɔn ye ko Marco Rubio Ameriki ka minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma a kun tɛ o taamadenw nɔ. Stephen Waltz ni ale ye sanfɛ kalan karamɔgɔ ye Ameriki jamana sanfɛ kalansoba la ko Université Harvard. Ale ɲininkalen ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana minisiri a kɛwale in b'a jira de k'a fɔ a t'a fɛ ka kumasuli dɔ tɔgɔ ta. Ameriki jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min daminɛnen filɛ ani Iran cɛ a fɛ a tɛ se ka kunjɛ ni Iran jamana ye o kumana n'a bɛ kɛ maloyara ko ye ko Donald Trump ka minisiri t'a fɛ ka maloya in dɔgɔ ta k'o de y'a to a bilama bɛ k'i murukurundakoya sigikafɔ a yeli la kɛnɛ kan. O fɛnɛ dafɛ Iran jamana maa ɲɛmaw ye a jira Pakistan maa ɲɛmaw la n'olu ye surunalidonbaw ye k'a fɔ ni Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a ka bagabagaw dabila kuma min ani kuma kalandanfɔw ko Iran jamana maa ɲɛmaw y'a ye k'a fɔ a kɛmɛ ka sɛbɛsen da u n'a lajɛ ka sigi ni Ameriki jamana ɲɛmaw ye mankan banni ko kunga u ni ɲɔgɔn cɛ. Wall Street Journal kunnafoni diso ko a ye kuma minɛ ka bɔ Iran jamana maa ɲɛmaa dɔw de yɔrɔ minnu kɛmɛ ka jira k'a fɔ bi Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a ka kɔrɔfɔ cogo cɛnenw ka ɲɛsin Iran mɔ a ti Iran jamana maa ɲɛmaaw fari foni sigikafɔ n'u donni na u ni Ameriki jamana cɛ. Wall Street Journal kunnafoni diso ko Iran jamana maa ɲɛmaaw ye Pakistan maa ɲɛmaaw ladɔnniya k'a fɔ ni Donald Trump ka bagabagali banna tuma min u n'a lajɛ n'u n'a bɛ se sigi ka sabu kɛ Iran fanga kɔnɔ minnu da ɲɛne yɛrɛ fɛ olu dɔw de kɛmɛ ka jira k'a fɔ a t'a b'u ye Iran ni Ameriki jamana ka segi nin kuma in na ka sabu kɛ Donald Trump ka kɔrɔfɔ cogo cɛnenw ye. Donald Trump ye a jira a ka cidenw na sibiri kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Steve Witkoff a n'a burankɛ Jared Kushner k'a fɔ u ka Pakistan taama bɔ a mɔ ko bawo ko nafa tɛna ye a taama nɔ ko a bɛ kɛ kuma tiɲɛ ye u bolo nka o fɛnɛ bɛ kɛ taa juru sara bere ye Ameriki jamana ɲɛmaa fɛ ka ɲɛsin Iran mɔ ka sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛmaaw
u taara Islamabad Pakistan dugu bala ka Iran jamana nɔnabila u makɔnɔ u ma sɔn ka na ko kuma tiɲɛ don u bolo. Ameriki jamana ɲɛmaw ye diɲɛ di Venezuela fanga mɔ u bɛ se k'u jɔ ni jamana ɲɛmakɔrɔ Nicolas Maduro min minɛn bɛ Ameriki jamana fɛ a ka kiiri musakaw ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna u b'a fɛ ka lapasaba minnu da ka di jamana ɲɛmakɔrɔ Nicolas Maduro ni a furumuso Cilia Flores mɔ. Diɲɛ din bɛ bi Venezuela fanga mɔ Ameriki jamana faamaw fɛ lapasabaw ni gwɛlɛya kun bɛ jamana ɲɛma lapasali la ka sabu kɛ nafolo min kan ka jɔ u ye Venezuela fanga fɛ. Ameriki jamana kɛmɛ k'i bana mini o ni kɛli cɛ lapasaba ninnu bɛ se nafolo sɔrɔ sa ka sabu kɛ Ameriki jamana ma ɲɛmaw ye yɛlɛma don ko taabolo la. Lapasali yamaruya sɛbɛn ni o ye lisansi ye yɛlɛma donn'o na lapasabaw bolo Ameriki jamana fanga fɛ o b'a to nafolo bɛ se ka jɔ u ye Venezuela fanga fɛ ka Venezuela jamana ɲɛmakɔrɔ minɛ ne lapasa kiiribulon la kiiri ɲɛma Alvin L. Seren ka fɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ lapasabaw ye a ɲini Ameriki jamana kiiribulon fɛ o kuma Nicolas Maduro Venezuela jamana ɲɛmakɔrɔ n'a furumuso u ka kiiri a ka daminɛ sa ni k'a don k'a kunjɛ ka bɛn ni kalo 2 ɲɔgɔn na ye o y'u ka laɲini ye. Nicolas Maduro yɛrɛ min minɛn bɛ sa Venezuela jamana ɲɛmakɔrɔ a kun y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini Ameriki jamana kiiri fɛ ɲangiw bɛ ka bin ka bɔ a ka sabu kɛ a ma fɛn kɛ. A kun y'a yira yɛrɛ fana k'a fɔ Venezuela fanga n'o y'a ka jamana ye o labɛn bɛ k'i jɔ ni a ka lapasali musaka ye. Mars kalo laban daw a ka koɲɛ bɛ kiiri ɲɛma min bolo ni o ye juge El Seren ye o kun y'a jira k'a fɔ Nicolas Maduro a ka laɲini ti kɛ a ye ni o ye ka kiiri bɔ a mɔ ko nka don nataw la a kan ka diɲɛ min di Ameriki jamana fanga mɔ jango Venezuela fanga o bɛ se k'i jɔ ni a n'a furumuso lapasabaw ka musakaw ye a n'o diɲɛ di Ameriki jamana ma ɲɛmaw mɔ o diɲɛ de dilen filɛ nin ye. Kolombikaw fɛ maa juyalen fa tarɔ 14 don ni ka maa 38 sɛbɛkɔrɔ jogi ka sabu kɛ Kolombi fanga sina dɔw ka wuli ka jɔ ye kaw ka mara la Kolombi tile bi yanfa fɛ ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 25 ye. Jate kunfɔlɔ kun y'a jira k'a fɔ maa faalen ye maa 7 ye. Furunbara ni o de wulila kaw ka mara la ni ka maa 14 ninnu bɔnɛ u ni na kaw ka marabolo ɲɛma gouverneur Octavio Guzman ka fɔ la a ye min bila bɔlɔlɔ kan. Kolombi jamana ɲɛma Gustavo Petro a ye kuma ta k'a fɔ maa minnu kɛra kokolo kɛbaw ye drogue jagolaw do wa bi a mago bɛ surasiw de la Kolombi surasiya kɔnɔ minnu k'a da ni maa ninnu gwa la a sɔrɔla k'i ɲɛsin Kolombi kaw ka maramafɛnjɛkulu ɲɛma dɔ mɔ n'o maramafɛnjɛkulu bɛ wele ko Forces Armées Révolutionnaires de Colombie FARC Iván Mordisco k'a fɔ o de nɔfɛmɔgɔw kɛwale do nin bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye Kolombi kalata kuma ka sabu kɛ mɛ kalo tile 31 nata kalo kura o ye jamanakuntigisigi kalata ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ juma tɛmɛnen Kolombi worodugu yanfa ka digi a tilebi yanfa kan duguba min bɛ wele ko Kali n'o ye Kolombi duguba 3nan ye nin ɲɔgɔnna dɔ fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin Kolombi surasiya mɔɔ ye ni ka maa 1 bɔnɛ a nin na. Nin ne fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye.